balimao an ɲakuma trɛtr tr trɛ urgent balimao biye vandredi 2 septabre 202d maliyɛ nouvɛl folɔfɔlɔ mu bei bi ka ɲɛfɔ maliyɛ cɛna muso denmisini makɔrɔbayana ko an ka peresan asimi ko aterikɛ kan ana bɔ a la no ye burkina persan ye ni ala sɔma kosamei nifitnajɛ ko burkina ni prsan ko, ko kan ana bɔ asimi la o nouvɛl fɔlɔ ye nuvɛl flnaye mu ye erebɛl erebelu ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɔra ka kuma algabas ac intala erebeli ɲamɔgɔ dɔ bɔra ka kuma bi ko alabas acintla ako kni mali otorite mɔgɔw ma azawadi dolu ma kolu be marfata mali kontrola n be segi n ka kumaɲi kan a ye ni kumai ay'a t ka ci presa asimi ma albak ak intla n'o ye erebelu ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye a ko kanbɛɔrɔ min na bi ko ni azawadima dooluma

jiɲɛ bɛ ɲbo la awa jugu ko wulufariba niika wlufrfa ɛyɛawlnbɛsorasuwɔni b bɛ kɛoulevrauwɛev aeɛtoulevrlataawf mɛ n'a sera a tɔnɔdugu yɔrɔma a sogro ji ma aw bɛ den kɛrɛfɛ aw mada mɔgɔ si la bn naw bɛ jɛla naw dale tɛ ɲɔgɔnna o jɛ o lban otɛ a aw mada aw na aw naw e ka ka kɛ trimaye aw aw e ka a j kamali jɔbi mai aw tɛ ko si kɛ aw be desisn t ka a k an tɛa kaaa aw ye minisemant ka kntra renouvele awm ellesrb wl a alai bokumwl asrigi fanb al s wl aw tra sigi aw yɛrɛma ɲɔgcɛ kat o renouvele an fla kɔlɔlɔ kɔnɔ bi ni a ye sema bɛ bɔ bi ka bɛ manamana ko kɛ aw na bi parsee a y' to oe laban filɛni

prêt à s'adonner à l'exercice qu'il aurait choisi. Dit M. Algabas Intala, président en exercice de la CEMA lors de sa sixième session de haut conseil du CSA tenu à Bamako le 2 septembre. Aujourd'hui, vendredi 2 septembre 2022, à Bamako, à Photo Algabas Et le belou gagnant Mouroba Algabas Kone n'est-ce pas?

S.E. ma foy bon la. Malibe donge ya, S.E. te re azi. Ni mouni bo kone donge ya, S.E. be wuli ki jo. S.E. kera mouni bo kone di tayi si san. S.E. nte, o kera mali ki ja wu tayi. Mame yon jamanan jume yon kono wula. Awa gila kwa mali jo kande ya. Awa gila kwa mali be jo kande ya. Awa jenbe nyaba wula. Awa jenbe be ka wula je wu nya kera nina. Jenbe be ka wufle wu wunina. Awa magoronbe te kere fori la bi. Wara, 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 wara. avec kelefu fous créant travers la SE et le CNT, alors où SE et CNT nous ni coétreignent sur au dedans, bilahi ne allons n'acrache. Imad ko ministre ma fina koko utara kata bombo filoluga kamo no, au financeur Minisma filolonga. ko bombo utara filoluga kamo no bidet. Donc ko vous devez tâcher d'ouvrir ko non. Alors ko les camps de la, camp la ministre de Ber, ouatimina ana surassu vega combatte, ana on ne veut pas combattre que Mali libéré, année irisu, année Gamouga moro, gamou Non, seulement les mains, c'est ma mamouro. Et Ou t'es quand Mali sur la de mes et comme on appelle là. Ou t'es quand sur la surprise de mes t'es qu'elle Mais au même moment, on veut que tu aies Azawad, cathars, on ne veut pas que tu aies des cathars. on a un combat qui est Le général gamou angapolibié. Le général gamou angapolibe le général gamounié. Le général gamou angapolibe, anne olu bɛ faralaɲɔgɔn kan ani msa gasia larmé malienn e laforce rus olu de bɛ ka jɛ ka mali libéré i pndnt e sm bbɛkɛlma sm ɔuu kamarfatatia kli pas olu bɛ azawde nɛ lsiane be muyfɔ bɛlaje anbɔrmina b maie nan sigilen bɛ anawlanjɔɛ rɔgka

biye vndredi septbre 202 ayeni esa fɔ asn bol knafaraɲɔgɔn kan ko ye enaside olu ka fama n e t uni fransi be ɲɔgɔnna ɔgɔsi tɛ k'aw dɛmɛ i ɛ minu kaaw dɛmɛ aw tɛ fɛolu fanaka far ɲɔgɔ kan n aw bɛ suruku sugs gɛle la n mɛme ta aw bɛ fɛ ka plesir kɛ minnu tɛ aw yɛrɛfɛ aw bɛfɛ kaɛneti ye o suruku sugusg n'awma lsira kelen fɛ n'aw tragɔlɔnɔɔnaa bɛ bɔ ka n uguma

aw nana ka bɛɛ fila kɔ kan ka kɛ sorasi koyi n'aduu sera a défansitaɔrɔma anw ne bɛta boulevard laaamɔɔbɛaw tara bi o ma botuguni aw tara waliden ay foto lajɛrɛ leser sise ni muso sbai moribo kone sababula ni muso sbai tara kaso la ni muso sbai be transiioni fɛ fo k dama tɛmɛ ni muso sbai ye transiin kanu ka asibi kanu u tara yɛrɛ sɔrɔ kasobɔnba la kalo saba

mali sécurité d'état ɲamɔgɔ ba o tɔlmaye dɔra fɔ musogɔ problème manamanakow cest très grave et ces très desevan u foto flɛ ni muso sabainekunbɛ ka asimi demɛ ubɛ ka transison demɛ musoɔ problèm dɔrɔna aln alni dafila k fɔ halii ka vidla kɔ mali zoldé ture kunbi minɛ ka ta ne kasoboba la ay'n tɔyɛ ayan tɔrɔ bilyitali ala binan yɛrɛ kɔnɔ adamad

ka taga binwalden konɔ kuu don kasola pour faire plaisir amuribokone ni manamanako ni ne be dabla an ga jamana kono abeni ala nakracɛ pasee nunu e manamanako ne ka abeni ala nakrac sanni sigi kumalai bemilafo ikato bi qa des shoses kivali rien ni acause des petites hoses comsa la anga jamana toga be ka ba la die be ya be aw nabi de be ya be aw na bi

nalanakiracɛ aw be bigani pure et semple de la asiminiu sutra kabɛ kodeta kɛ ɲɔgɔn fɛ abeikafaa kan tla pur etsmple vérité ne bɛ bɔni osie la n bagaosie sla afɔerlnil mfɔ psaiiya kana kɛlɛkɛ erebɛluw fɛ fɛrɛ sugu bɛ kɛ i ka minisma g niye minisma gen an bɛ sɔrɔ ka erebelu ka ko an b'a jire antre malien an tan ke minisma ban ka dugu kɔnɔ n'aw tara kidali diɛbɛ bɛ intervension militare kɛ ka taw degage fo kati furafoi t la a y'o sɛbako dadɛ mun kaya aw ma sisan anye minismat ge a bea bɛ kaa fa etama b 'aao ii àbara bebe tient au boulou siga -fou -tala. a tala any information of na soro ko bourkina présent d'amiba ko d'amiba kanga na mala any information soro ko bourkina boga présent kabe na samedi do ne ma fledé voilà i a la tantôt je pense que samedi do quoi ko bourkina présent kanga na mala samedi voilà d'amiba voilà ko d'amiba be samedi do c'est bené be a orola coopération mali burkina le président le président Faso en visite d'amitié de travail à bamako Abamako, le lieutenant-colonel président du Faso, le lieutenant-colonel Paul Harry San Sandaogo d'Amiba, effectuera ce samedi 3 septembre 2022 une visite d'amitié et de travail en République serre du Mali. Cette visite du chef de l'État, sur le bord du fleuve Joliba, participe à la volonté des nouvelles autorités burkinabées de renforcer les excellentes relations sécuritaires de coopération qui existent entre Burkina Faso et la République du Mali. À cette occasion, le lieutenant-colonel Paul-Henri Savadogo-Damiba et son homologue malien, le, le maréchal Assimi Goïta, vont passer en revue les sujets d'intérêt commun pour les deux pays y compris les problèmes du Sahel. Les deux chefs d'État saisiront cette occasion pour examiner des voies et moyens de renforcer la coopération, la collaboration entre les deux pays et mutualiser leurs efforts en vue de relever les défis communs auxquels le Burkina Faso et la République du Mali font face. Direction de la communication de la présidence Faso. Côte d'Amiba, Burkina présent.

kani prisa asimi be ɲɔgɔn ye u bɛ jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara caaman kɛ an kɛni bɛ mun fɔ an be transisɔn fɛ mɛ binkani walew ani janfa n'o donna fanga la oy' faga ka ko bantɔla di dami b'a kɛnin bɛnana mali kɔnɔ an ye vocal dɔ fana sɔrɔ muso dɔ bɔra ka sema mɔgɔw jaabi ko sema mɔgɔw bɛ ka mun kɛ ko erebɛli ko klu be kɛlɛ blamalila knma azawa duma muso dɔ bɔra k'u jaabi a jbi kan filɛde mna Non, ni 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 raté. Maintenant, vous allez parler, Al-Gabas Ag Intala. Ay a nous disons à Al Gabaz, Ag Intala, que le Mali a fait de son mieux concernant cet accord-là. Nous avons fait de notre mieux. Qu'est-ce qu'il veut, voilà. qu que veut encore? Voilà. Qu'est-ce que veut encore? Vous avez tout eu. Vous avez tout eu, mm -hmm. tout, mm -hmm. tout récemment. La SEMA a eu 26 000 combattants qui sont rentrés mm -hmm. à la fonction publique. Mm -hmm. 26 000 combattants, mm -hmm. ex-combattants. Mm -hmm. Ils ne sont même pas ex-combattants mm -hmm. parce qu'ils n'ont pas déposé leurs armes. Mm -hmm. On en a assez de ces rebelles-là. Mm -hmm. On en a assez de ces rebelles-là. Ces rebelles-là ont tué. Mm -hmm. Ils sont ministres, ils sont à la CNT. Mm -hmm. Qu'est-ce qu'ils veulent encore mm -hmm. Ils sont employés partout au Mali. Voilà. La CEMA, les membres de la CEMA, qu'est-ce qu'ils n'ont pas eu mm -hmm. Autant de ATT et IBK. Mm -hmm. Chaque mois, ils recevaient des milliards, des mm -hmm. milliards et des milliards. Mm -hmm. Avec ces milliards-là, qu'est-ce qu'ils ont fait avec ces milliards mm -hmm. Qu'est-ce qu'ils ont fait avec ces milliards mm -hmm. Maintenant, trop c'est trop. Les Maliens en ont assez de la SEMA. Vraiment. On en a assez de vous. Vous êtes les enfants chouchous de ce Mali-là. Qu'est-ce que vous voulez de plus On ne veut plus de cet accord-là. Tout ce que nos autorités peuvent, ils ont fait. Maintenant, trop c'est trop. Il faut nous laisser en paix. On a autre chose à faire. Nos autorités ont autre chose à faire que de vous écouter chaque jour. Mm -hmm. On dirait que vous êtes les seuls maliens. Mm -hmm. Trop, c'est trop. On en a assez de la CEMA, vraiment. Mm -hmm. Il faut nous laisser en paix. Mm -hmm. Vraiment. Mm -hmm. Assalamu alaikum. Malien, Maliens, Dileli Messande. Bonjour, c'est vous les Africains. Affaire mm -hmm. des 49 soldats au Mali.

depuis irisiw nanadɔmi fɔ bi an ye kɔnba fɛn fɛ kɛ teroristiw kɔntru la a beni ala na kiracɛ maliyɛw sema man dema kelenna o y'u ka kɛlɛkɛcɛ bɛ bla ka taa kidali kolu tɛ terorisiw kɛlɛ koolu ye netri ye oluoolu ye maliyɛw ye ma mali bɛ ka i marifa b'u bolo ku kana faran ka n ka ta jugu kɛlɛ u kokɔ ayi k' t kɛ u ka mɔgɔ bɛ gouvɛrinema na u ka sorasi wa mugani wɔrɔ o bena do mali gouvɛrnɛma na o simu bɔ o simu bɔ dɛ u ko kofɔ ka mali kila de tuguni konma kɛ klu bɛ marfa ta an ka gouvɛrnemant contrla mais muna bɛ ka kariya ko kɛ bi parseke minismat de be ya asimi nima iai nii be ini libere n knsɛi kelen tɔrɔn le di asimi ma kana marfa ta mali sorasuw kana iseku bɛta kidali sisan oy ne ka konsɛyy a ye minismat gn fɔlɔ ni minismat gen na o ye kɛnɛ jɛle bewu frontière tey force dinterpositio teye

ma avec tou sa u kfo azawadi uka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye mali ka kla ale janatigɛ fɛn bɛ di ni erebɛlwma ntant kemali mla u tɛ kɛlɛ dblaatɛaada pur ke ni kɛlɛ a ban f mali sorasuw ka kɛlɛde kɛ ni kɛlɛ fanabɛ kɛ a kana kɛ ka minismant sorasuw tɔya ni minismat sorasuw tɔya nawma minismant gen aw ma erer kɛ jikl ka minismant ka kontrat renoveleli bɔ cest la plus grosse eurɛr ke vous avez komise peupuleba k

diɲɛ bɛɛ b'aw ye wooni de fɛ ko ja ko ni yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma.